Elhaj Amadou Adital diine kuntigi baade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara slame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo slame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo Mali slame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna na kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara slame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna na misru konna na tarkatigu bela jilen wuleno ko jobi ambe ona banta fara utaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma misega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la ka mago berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me Mali kono ani munu zigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke chugo nyuma kala bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jole olu be au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service Jenywankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 tani wolofla bi sabani woro bi wolofla ni duru ngo bi kono doni sheki tani wolofla bi sabani woro bi nani ani duru
an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su min ye sibiri su ye ala k'a timɛ ko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma juma tile o tɛmɛna bi sa an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min kunnafoni telimanw n'an tilar'olu la bi su in na maa b'an bolo maa min an n'a tɔgɔ to dibi la dɔɔnin fɔlɔ parce que sɔɔni n'an ye kamera jɔ a kan sisan dɔrɔn yɛlɛ bɛ kɛ ka a bɛɛ kiri a ka salon kɔnɔnaw la minnu tun bɛ renouveau lajɛ kosɛbɛ olu b'a dɔn mɔgɔ min don a kɔni a fana bɛ bololabaara de kɛ nka bololabaara in ani a ka cɛ min b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛna tila ka nin bɛɛ lajɛlen dɔn su in na sisan n'an tilara an ka kunnafoni telimanw na Falaye conseil des ministres kɛra bi conseil des ministres n'Ala sɔnna a ma sini an b'an da don a la a ye jɔyɔrɔw di baara belebele dɔw olu bolodalen don u y'olu fana fɔ sanubɔlaw ka tɔn i b'o dɔn wa chambre des mines u y'o ci han Falaye chambre des mines an ka kuma kɛ chambre des mines sigiko fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ o kɛra san 2010 2010 kabini o bureau sigira ko san 5 fo sisan o bureau b'a nɔ na ye den mun bogotigi mun wolola o kɔnɔ o tɛ ka taa furu la sa n'Ala yɛrɛ ye maaw ma farati nin ko yɛrɛ la yɛrɛ est-ce que sanuko yɛrɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ ka nin to sen na tan cogo la ministre kɔni n'o min ye dugujukɔrɔ nafa ko kunna o ko k'u ka taa ka bɔ yen ko min ye collège transitoire ye o bɛna sigi u nɔ na ko sabula n'i ye bureau kɔrɔ in bila k'ale ka élection organisée bɛn tɛna na k'a ko la maa minnu tɛna na taa élection na olu bɛna na wuli ka jɔ kɛ ka se ka jɔyɔrɔ ɲini Famukɛ Kamara n'o ye général de brigade ye ale ye garde nationale mɔgɔw olu ka chef d'état-major ye ale kɔni ye 31 kɛ a ka kɛlɛkɛcɛw kɛrɛfɛ Tɔnbɔkutu marabolo la baara ninnu sa a kɛra Tɔnbɔkutu dugu a n'a lamini bɛɛ lajɛlen lakanani hukumu kɔnɔna na min ye Famukɛ ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn général de brigade waati dɔ la Gawokaw olu ka kɛlɛdagatigi o ɲɛmaaya tun bɛ a bolo a bɔr'o la sa ka sɔrɔ ka segin ka na Bamako yanni nin jɔyɔrɔba in ka ta ka di a ma a ka baaraw kɔnɔna na Michel Samake ni ale ye Tengelekaw ka pasteur ye ale tun bɛ Ablaye Adama fɛ yen bi wele kɛra k'a ma sa ka kɛ ni a ye kuma minnu fɔ n'o ye diinɛko ta nasira ye sa k'a bilasira a yɛrɛ ka sɔrɔ ka segin ka taa a ka so dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli fana baara bolodalen minnu bɛ sen na sa vérificateur ale kɔni sera AGFO kɔnɔna na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ye musakako la min ye ministère des mines fana ye musaka dɔw fana tununa ye nin waati in na o fana sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na halisa an ka ministre min bɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn hukumu kɔnɔna na ale ni Tawudenikaw ye baro sigi kɛ bi Tawudenikaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛko ta nasira la min ye Ligue des champions ye Keba a ko Joliba tɛ taa taama na de Angolakaw fɛ yen min ye Joliba ye sa ale kɔni bɛ taa Angola ni dimanche don in sa u bɛna na jouer Angolakaw olu ka sagarada maaw olu contre la o ballontan in bɛna tali kɛ tako 4 na n'o ye 4e journée ale hukumu kɔnɔna na ye an ye min fɔ a ɲɛna sa conseil des ministres fana kɛnɛ kan premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko min ye gouvernement ye k'a ka kunnafoni dicogo bɛna falen yaasa ka se ka o falen sa ministres kalansen bɛna na k'olu kunna u ka kunnafoni di yɛrɛ nafa dɔn kuma tɛ nin waati in na min ye kunnafoni di ye ale yɛlɛma na ko minnu bɛ sen na nin ye maa bɛ sa n'o bɛ kunnafoni don ka se ka kunnafoni sanuman sɔrɔ ka bɔ gouvernement yɔrɔ k'o fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan baara min kan ka kɛ o kan ka sigi sen kan cogo min na sa premier ministre ale y'o dantigɛli kɛ bi ni Ala sɔnna a ma sini an na an da don o kuma tɔw bɛɛ lajɛlen na ka olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ aw ye an y'a yira o la sa k'a fɔ ko ji ale kɛlen don ka tiɲɛni kɛ bi Gawo mara la kosɛbɛ Gawo yɛrɛ pɔn ale sɔrɔli kɛra kataba 4 ye bagan feerela minnu bɛ yen n'olu bɛ wabariya bagan sugu la sa olu kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min kalanta hukumu kɔnɔna na sa denmisɛnninw kɔni olu ka congé de Noël banna kunungo olu segira ka taa ekɔlisow kɔnɔna na Bankas marabolo la fana halisa Bamanjɔlen jugawalekɛbaw kɔni b'u sɔn yen kosɛbɛ min ye Bayaŋara mara fana na maa dɔw fana bɛ yen ko bingali taara k'olu kan nin kalo in tile 2 n'o kɛra kunungo ye maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko min kɔni ye Bamanjɔlen jugawalekɛbaw ye u b'u sɔn hali bi dɔngɔnɔdugu olu kɔnɔna na kosɛbɛ sini an na laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin o ma kuma tɛ u ye kibaruya minnu di an ma n'an bɔra yen an b'a yira la sa k'a fɔ ko ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna ale bɛ segukaw fɛ yen nin waati in na
Mamu Dafe ale kɔni taara Segu min ye recotradi ye n'o ye Ba Cani Koyita n'a ka maaw ye ka taa bɔ olu ye baara min bɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen don k'o kalifa ma kuma tɛ ministeriya hukumu kɔnɔna na. Mamu Dafe a taari kalifa don Segu ale recotradi maaw la n'u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na Seko ni Dɔnko o baaraba minnu kan ka kɛ ɲinan san kɔnɔna na n'o ye ɲinan yɛrɛ tara ka kɛ o san ye o baaraw olu bɛ se ka kɛ cogo min na Segu ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ o la. Kuma ninnu ye taliko la wulikajɔ minnu fana bɛ sen na min ye an fanfɛ bolo jamanaw ye n'o ye AES taw ye nin waati in na olu fana kan ka lajɛ belebeleba kɛ sa n'o o ye Semaine de la Fraternité ye o fana kan ka kɛ Segu ka bɛn ni Segu yɛrɛ festival ye o kɛnɛ fana ye baara minnu bɛna na se ka k'o kɔnɔ sa Mamu Dafe a kɔni da don ninnu bɛɛ lajɛlen na ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a ko cogoya la cogo min na. Fala maa minnu bɛ susu jamanakuntigi a y'o maa 50 ta ka dɛmɛ kɛ olu ye. Maa minnu fana bɛ yen n'o ye muso lujurabaatɔw ye a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu fana ma yaasa u ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na min ye dɛsɛbaatɔ minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na lujurabaatɔw olu ka tɔn minnu fana bɛ yen n'o ye musojɛkulu ye donbolow kɛra olu fana ye u ka baaraw olu bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na don nataw kɔnɔna na sa u bɛ se ka wulikajɔw ale ni baara tɔw bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na Gawukaw fɛ yen a yera k'a fɔ sa ko Gawo min ye ji kɔni ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'ale ye sira tigɛ nka o fana kɛrɛfɛla la a yera sa k'a fɔ nin waati laban in fana na min ye Gawo yɛrɛ kɔnɔna na viɲɛti wɛrɛw komini wɛrɛw viɲɛti o de bɛ maaw bolo Gawo fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ka se ka tigɛ sa yaasa min ye o bɛ se ka ban cogo min na Gawukaw yɛrɛ k'u ka Gawo viɲɛti ta o laɲini o kɛra Gawukaw fɛ barosigi sen ka sa barosigi min ni ɲɛfɔli kɛra bɛɛ lajɛlen ye Direkaw fɛ yen kurun dɔ o dafirila maa 5 de ni tora o senfɛ muso 3 o bɛ a la a yira sa k'a fɔ ko kurun in kɔni a kun bɔtɔ don Dire k'i kunda min ye Gurubararu ale kɔnɔna kan an y'a yira o la fana k'a fɔ min ye dɔgɔkun daminɛ in n'a ye san yɛlɛma ale baaraw kɛra o hukumu fana kɔnɔna na minisiriw ye wulikajɔ kɛ ka taa fan caman fɛ yaasa baara minnu bɛ sa ka se ka olu bɛɛ lajɛlen n'o ye sirabaka kasaraw ye o kunbɛliw kɛ fala ye ko accident cayara nka min ye ɲinan maa ni ma to sirabaka kasara ka kɛ ni san yɛlɛma ye Bamakɔ ale kɔnɔna na o b'an la na an ka maa welelen na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn tɔgɔ min na o ye Burale Mekano ye nka n'i m'a fɔ Burale Mekano n'i ko ko Adama Sanogo i t'a ye dɛ Burale ni su n b'a ni su e nana an ka kɛnɛ kɔnɔna na bi su in na a diyara n ye tabarikala an b'a fɔ n ko i bisimila saha ayiwa Adama Sanogo ye jɔnni ye e bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn i donna nin baara in na cogo di n b'a fɔ an lamɛnbagaw n'an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ye k'u ni ɲantuma Adama Sanogo ne wolola Bamakɔ yan ka mɔ Bamakɔ yan nka ne ye Kucalaka ye ka bɔ Miɲankala village ye Watooroso ye ayiwa Adama e yɛrɛ nana i yɛrɛ sɔrɔ Ɲɔgɔlɔn kɔnɔ cogo di sa Ɲɔgɔlɔn n y'a kanu depuis n ka dɔgɔ mais n wolola k'a sɔrɔ a b'an ka so sabu n ka cɛkɔrɔba tun ye Kɔriduga de ye n'i ko ko Ɲɔgɔlɔn j'espère que n'i tɛmɛna Kɔridugaw kan i tɛ Ɲɔgɔlɔn bɔ wolola k'a Kɔridugaw kɔni olu ye Ɲɔgɔlɔn bɔlaw yɛrɛ ɲumanw ye parce que a bɛ taa olu yɛrɛ de ka baara fɛ ka se ka Ɲɔgɔlɔn yɛrɛ sigi sen kan olu de bɛ fɛn caman fɔ masakɛw ye bɛɛ da tɛ se ka don kuma minnu na fɛn minnu bɛ yen n'olu ka gɛlɛn kosɛbɛ olu de b'olu bɛɛ lajɛlen dan tigɛ n ye Kɔriduga den de ye fa sira fɛ ba sira fɛ e fana bɛ se k'a dun k'a sɔrɔ a ma ban n bɛ n débrouiller i bɛ se k'i tɛgɛ don tasuma na k'a ta n bɛ dɔ kɛ n kɔni bɛ min fɔ Bamakɔ musow ye n'u kɔni minnu bɛ yen n'u ma den sɔrɔ u ka Kɔridugaw ma kɛ tiɲɛ don o kɔni a dalu b'u bolo n'o duman b'u bolo dɛ i y'a dafara la k'a da dafe la ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ i ma se ka den sɔrɔ ni ser'u ma Kɔridugaw ɲini n'i sɔnn'u ta ma i bɛ den wolo ayiwa Adama Kɔridugaya ka bɔ o la fa yanfan ba yanfan ka na Ɲɔgɔlɔn kɛ i ye Ɲɔgɔlɔn kalan de kɛ wa ou bien i donna la cogo di ou bien i y'a kanu ten ka se ka baara in kɛ n ma Ɲɔgɔlɔn kalan kɛ sabu fɛn dɔ bɛ yen n'i y'a fɔ a bɛ bonya adamadenw hakili ma ne ma kalan yɛrɛ a ne mu ka taa ekɔli la Burama kalan ayi
bura ye sufɛ étude de kɛ fo ka se niveau la sufɛ kalan e dun bɛ min dɔn bɔlɔlɔ kan ne yɛrɛ t'a dɔn parce que i b'a dɔn o tun y'a don anw kunna ko n'i kɛra i tɛ se ka taa théâtre kɛ f'i ka kalan o de tun donnen don an kunkolo la mais nin yɔrɔ in na n bɛ Isa Kulubali de fo kosɛbɛ Isa kelen Madu Yada hakili b'a la ne wulila ya ka se ale ma 2000 a don moto tɛ n bolo mobili tɛ n bolo mɛ n sen de la ka tagama ka bɔ yan ka taa nɔfɛ a fɛ yen Sebenikɔrɔ ka taa sigilen sɔrɔ yen n'a ye fitinin baro a ko ne ma ale kalanna mais ale ye baara min kalan ale t'o fana sira kan quoi ko i bɛ se ka kɛ comédien ba ye ka diɲɛ bɛɛ minɛ ka sɔrɔ ma taa école la mais o waati y'a sɔrɔ an ka école olu tun bɛ ne ta an bɛ taa interquartier kɛ ka sɔrɔ n t'u ka école la i tɛ école la awɔ n ye trophée caman ta ka d'u ma yɛlɛko la o cogo la école jumɛn Ɲamakɔrɔ école fondamentale bon donc ye mɔgɔ layɛlɛli daminɛ mɔgɔ layɛlɛli daminɛ école la ka tila ka taa interquartier kɛ n'a ye hakili bɛ n ka interquartier laban min yɛrɛ la an ka cɛkɔrɔba kelen ni tor'o la yɛrɛ n ma se ka ɲinɛ o de kɔ kosɛbɛ parce que ale tun y'an ka encadreur dɔ ye bon n bɛ k'a kɛ commune 6nan fɛ sa kɛ n bɛ k'a kɛ commune 6nan fɛ finale in tana Bakayina la yan mais Ɲamakɔrɔ kɛra premier an mɔgɔ 3 de jouera parce que tɔw siranna a fɔra ko cɛkɔrɔba fatura tɔw se Kuyate fo Ladiri Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen a ye n dɛmɛ n ka baara in na kosɛbɛ sotigi Kuyate n ka se e ka ne ta i ka plateau la grâce à ale ale de ne ta ka taa n tɛgɛ di a grand frère ma a grand frère in tun bɛ INA la k'a bɛ se ka ne encadrer ale de ne encadrer nka encadrement fɔlɔfɔlɔ kɛra o de ayiwa i kɔni maaw k'i dɔn kosɛbɛ k'i ka jaw ye hali n'o y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ ka i yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ o kɛra renouveau ye garage ko in nana cogo di Mekano Bura yɛrɛ hakilina nana cogo di i ni Solo Mekano Bura e yɛrɛ tɛ tiɲɛ fɔ Solo fana t'a da la falen Mekano Bura n bɛ Ami fo la kosɛbɛ Ami ye musoba ye i état digital tigi de y'ale ye ale sigilen bɛ États-Unis yanni an kana garage la o y'a sɔrɔ n ye baara caman kɛ Fanta la météo ale de kɛra sababu ye ni ni Ami ye ɲɔgɔn dɔn Fanta la météo de ye n wele don dɔ ko karamɔgɔ o y'a sɔrɔ n bɛ wele karamɔgɔ parce que Mutu ni Salima karamɔgɔkɛ de ye ne ye bon a ko karamɔgɔ n y'i ka numéro ci dɔ ma après a bɛ kuma i fɛ n ko y a pas de souci n'Ala sɔnna a ma un mois après muso kumara ne fɛ o y'a sɔrɔ ne tolen don groupe ko de la a ko mago bɛ ne kelen ko non ne ni n ka groupe de don non ni ne ni n ka groupe tɛ taa dɔrɔn an k'a jɔ e tɛ taa a ko ma ko bon ko a y'a faamu après a ye n wele ko casting bɛ yen k'an ka taa sɛmsɛm kɔnɔ k'u ka casting kɛ an taara an ye casting kɛ ne nana a ye ne kelen choisi tuguni n ko ayi ne ni n ka groupe bon a ko k'o tɛ problème ye ko tin kɛ ka tɛmɛ mais n kun danna épisode kelen de ma n'o caman a y'o lajɛ dɔrɔn a ko ma ko nin bɛ se ka dilan quoi nin bɛ dilan a bɛ diɲɛ minɛ ko mais k'a tɛ taa baara kɔ n ko n'a danna baara ma n fana bɛ se k'o kɛ a ko bon ne tɛ idée sɛbɛn ka d'i ma fo i yɛrɛ k'i ka idée la baara k'a bila kɔni ne fana b'o kɛ e yɛrɛ k'a baara kɛ ne yɛrɛ k'an ka idée bɔ ale ka caméraman minɛ u b'a filmer n'an nana an bɛ an ka idée bɔ caméraman b'a filmer a b'i jɔ n'an ka dumuni ko ye mais sara t'an ni ɲɔgɔn cɛ ne ko a ma bon karisa o tɛ problème ye mais an ka image fana tɛ garder a ko a fana bɛ se bɛɛ kɛ ne ye n bɛ se ka dɔn cogo min directement an ye Bura an kun bɛ se ka 10 épisodes kɛ Bura la don kelen n'an nana an b'an ka idéew échanger ne b'a ci a ma a b'a fɔ ko non k'ale ka foyi tɛ idée ko la an ka baara kɛ dɔrɔn an bɛ se ka 10 épisodes an kun b'a kɛ tile kelen i ni Solo ne ni Solo ne ye acteur principal ye Solo ye ne ka apprenti kɛ cɛ i bɛ mɔgɔw gosi dɛ mɔgɔ bɛ don ka bɔ Bura tiɲɛna i ye mɔgɔw gosi fɛn dɔ bɛ mobili la garage ne yɛrɛ f'i ye fɛn dɔ bɛ mobili ko la ne ma deli k'o mɛn ni e yɛrɛ tɛ o mais fɛn dɔw bɛ mobili la mɔgɔw t'a dɔn mécanicien t'a dɔn nɛgɛnɛgɛni bɛ mobili la o ayi u t'a dɔn ne ko u ka na n k'u kalan u banna fɛnɛ mais n fana b'u to yen ɲɛɲinini b'a la f'i k'a ɲɛɲini de k'a ɲɛdɔn sɔn mobili bɛ fɛn caman kɛ o to mobili bɛ kuma o mais olu t'a faamu an b'a faamu mais idée nalen i kelen k'a sigi sen kan i ye Solo fana sugandi cogo di parce que Solo fana ni bɛ ɲɔgɔn faamu dɛ oui bon ni Solo mɛnna baara la parce que
bɛ se k'a fɔ ne ni Solo ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn kan Ɲamakɔrɔ an mɛnna ɲɔgɔn fɛ an ye centrew kɛ ɲɔgɔn fɛ bon centre in kɔnɔ a ne mun bɛ se k'a fɔ centre kɔnɔ an bɛɛ gɛnna dogili parce que n bɛ o de fɔ ɲɛnɛmaya kɔnɔ adamaden n'i y'i muɲu i b'i sago sɔrɔ quoi bon ne bɛ fɛn o fɛn na ne tɛ pressé o kɔni ye ne cogo ye mais n'i y'a se a danna don min ni n jɛr'i kɔ n jɛlen kɔ quoi n bɛ ten parce que n ye miyaŋa de n b'o fɔ bɛɛ ye ni Solo jɛra hali bi an m'an ka jɛ la nin projet nalen n ko Solo ma n ko Solo na an ka kuma ale tɔgɔ yɛrɛ de ye Solo ye a tɔgɔ yɛrɛ ale acteur tɔgɔ yɛrɛ tɛ acteur tɔgɔ t'a tɔgɔ de y'o ye ne ko Solo n ko bon n ko an bɛna baara min daminɛ an bɛ Ala wele ni Ala y'an laminɛ an bɛ tɔgɔ sɔrɔ a la Solo ko ne kelen filɛ ka idée min fɔ ko n'an y'a kɛ ko tɔgɔ sɔrɔ ye kalo kelen n ko bon an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'a kɛ an ye bɛɛ wele an sigira ka kuma n ko Solo ma maninka 3 de bɛ yen minnu dɔnnen don ka tɛmɛ e kan a dɔnnen don ka tɛmɛ ne kan parce que waati an ye Mutu ni Salima kɛ o maninkakɛ bɛ yen o dɔnnen don ni Solo ye a donni kama Yɛlɛbugu maninkakɛ bɛ yen Adama Gawasu Ale o dɔnnen don ka tɛmɛ ale kan Adama Kodugu o dɔnnen don ka tɛmɛ ale kan bon maninka wɛrɛ tun bɛ yen nɔ c'est un vieux a bɛ fɛnkɛ kɛ ani Kante ninnu tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o fana dɔnnen don n'a ye Jamanjan ye n ko bon n ko Solo n ko n b'i wele maninka Solo la n tɔgɔ in bɛ différence bɛ don tɔgɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a faamuya ko ne mana kɛ cogo cogo an y'an ka premier épisode kɛ a don fɔlɔ yɛrɛ an danna 4 épisodes ma an taara so ne k'u ma n ko bon an tɛ se ka tourner don o don n ko mais an ka tile kelen don tournage ni ɲɔgɔn cɛ parce que équipe technique y'anw de ta ye n'an y'u bila yɔrɔ min an ye tile 2 bila an taara ne ni Solo de taara an y'an sigi an ye idéw an ye mɔgɔw wele idée bɔra Burale Mekano la ne ni Solo de b'a dilan fɔlɔ an b'a ci an min ma an bɛ tila ka retour kɛ ale bɛ États-Unis de ale fana bɛ cinéma baara de kɛ a cɛ bɛ cinéma baara de kɛ mais chaîne YouTube b'a bolo mais bi Dieu merci n'i ye Yeta tɔgɔ fɔ Mali kɔnɔ cinéma ko la ni premier Yeta tɛ kɛ deuxième fana parce que u sɔnna ka wari don u ka baara la mais n'u bɛ baara la hali sisan ne n'u bɛ baara la n'u mago sera ma u bɛ n wele bɔ mais munna a nana a yɛrɛ sɔrɔ Renouveau sanfɛ an min de ye Renouveau mɔgɔw démarché ne t'a kalama don dɔ yɛrɛ ne tora sunɔgɔ la appel cayara i ka téléphone bɛ ka sonner n tɛ k'a ta quoi ne ye maramu wele n ko téléphone in ta ka taa n'a yɛrɛ ni min y'i wele i b'a fɔ ko n bɛ sunɔgɔ la dɔ de insisté a nana ka na téléphone di ne ma quoi o ko cɛ k'i ka film bɛ ka bɔ Renouveau la dɛ ne ɲɛ jɔra donc an ka film bɔ Renouveau la quoi o yɔrɔ bɛɛ ne ye vocal ci Ami ma n ko Ami n ko film y'a yɛrɛ sɔrɔ Renouveau la Ami ko awɔ k'ale de ye Renouveau mɔgɔw démarché k'ale de ko k'ale bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que an ka tɔgɔ sɔrɔ n ko Dieu merci n k'a diyara n ye n ko mais a kɛra Ala ɲɛna quoi baara in fana an y'an yɛrɛ di sinon an ye 64 épisodes de kɛ Renouveau bɛɛ bɔ wa 1 mois kɔnɔ parce que baara in kɛra sunkalo de kɔnɔ i b'a dɔn sunkalo de ye comédiens fana ka sunɔgɔ waati an ye fɛn in kɛ sunkalo makɔnɔ de a ka bila sunkalo kɔnɔ sunkalo kɔnɔ o la a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'aw bɛ ka baara kɛ or que an bɛ sunɔgɔ la baara bɛ ka kɛ tɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ cogo a ye degun jumɛn sɔrɔ a la bon i b'a dɔn baara in na n'i ye baara kanu i t'a degun ye quoi sinon degun caman de bɛ baara in kɔnɔ parce que an yɛrɛ ka financement y'an yɛrɛ de ye i bɛ idée min bɔ pour que hali mɔgɔ ka sɔrɔ k'a sɛbɛn i bɛ wari de bɔ bon mɔgɔ tɛ k'an dɛmɛ i yɛrɛ ka fɛn bɛɛ i ma comédien bɛɛ kelen youtubeur ya dɔ wɛrɛ tɛ o parce que retour bɛ YouTube ta la bon ou bien n'i ma se ka ko ye i ka kɛ nami ye i ka to ka boli mɔgɔw kɔ olu k'i bolola sɔn i ka se k'i ka baara kɛ ne de ko n tɛ k'o ye ni m'a bila n bɛ taa an ka dugu la sɛnɛ la donc e ka YouTube bɛ se ka marcher ne ka YouTube bɛ ka marcher a bɛ ka dɔ di yan bon à travers i b'a kɛ hali sisan hali samedi sini tɛ samedi ya sini 10h ne ka video dɔ bɛ yɛlɛ ni mɔgɔ min b'a ta i bɛ Burale Mekano a tapé dɔrɔn ko Burale Mekano bon Dieu merci réseau sanfɛ Burale Mekano 2 fana tɛ yen n'i y'a tapé ko Burale Mekano ne kelen de bɛ na mais sisan i kelen de bɛ ka jouer ou bien ni mɔgɔ dɔw de bɛ ka jouer hali sisan ni groupe kelen de bɛ ka jouer i ka groupe kelen n ka groupe in de bɛ ɲɔgɔn fɛ ni mago sera min ma hali sisan n b'o wele n ko karisa tournage bɛ yen u bɛ na ne ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ o ouais mais Bura kuma dɔw la an b'a ye aw ni comédien wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ par exemple n ye ja dɔ ye télévision na Solo ale ni fɛn muso Lefu muso Mayini Tuni Solo voilà o nana cogo di bon Tuni Solo in ye o nana Yeta ka image dɔ de kɔnɔ Oromas in Bekaw
bon an ye tu ni solo in bɔ o de kɔnɔ olu y'o di quoi awɔ parce que film in ne de ye insisté n ko an min ka na parce que ne kɛra Burale Mekano ye bon ne ni solo de bɛ ka baara kɛ n mago bɛ solo fana ka tɔgɔ la tɔgɔ dɔ sɔrɔ quoi ne ye Ami wele n ko bon n ko an ka fɛn bɛɛ kɛ pour que an ka concept dɔ sɔrɔ solo bɛ ye min na a ko t'i miiri an bɛɛ taara an hakili jagabɔ ale ye ne wele don dɔ sufɛ ko ne ye miiri n ko bon ko ne ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ ko bon k'ale ye dɔ sɔrɔ n ye dɔ sɔrɔ Ami ko an ye romance kɛ ko solo kɛra gardien de ne ko awɔ ko i hakili bɛ ni solo ka jouer dɔ la ne ko romance la n ko ne hakili b'a la ne ni solo ani tu jouera romance la denni in tɔgɔ de ye tu ye quoi ne ni tu jouera an ye jouer min kɛ ale y'o de ta dɔrɔn a bɛ se ka dilan bon an sina ka na kɛ tu ni solo ye mais nin sugu ninnu na par exemple sisan ni aw yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ sisan parce que an b'a ye comédien bɛ jouer ɲɔgɔn ka fɛn na a b'olu ko ɲɛnabɔ cogo di bon n'i ye ne wele ka taa jouer ka plateau kan en tant que comédien ne mago t'i ka foyi la hali ne taatɔ bɛ taa ni ka ji ne bɛ jouer fu i ye ka taa n ka so fu ni mago ser'i ma i bɛ na n tɛ dɔrɔmɛ kelen d'i ma parce que i taara dɔ kɛ a ye i bɛna kɛ ne fana ye donc wari tɛ yen non wari t'an an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mais mɔgɔ bɛ jouer ɲɔgɔn fɛ an bɛ jouer ɲɔgɔn fɛ o donc i bɛ lefu ninnu ye fɛnw kunnu na i bɛ lefu ni lefu nana ne fɛ yen hali n tɛ jisɔngɔ d'a ma ni n fana taara a fɛ yen a b'a fɔ de ko ni ce a banna o y'a commencé an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mais comme ça a bɛ YouTube kan ou bien o ko t'a la non foyi t'a la o t'a la o t'a la ne ye ka baara kɛ ka sɔn ka kɛ min bɛ jouer lefu fɛ tan olu ale bɛ lefu ka groupe de la wa ou bien cɛ janba ye awɔ ale ni lefu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ de ale bɛ lefu ka groupe la a fana kuma lamɔw tɛ sɔn dɛ bon lefu franchement parler an ka milieu in kɔnɔ ne ye lefu ne b'a féliciter parce que a ye baara kɛ quoi a bossera quoi a nana retard la a tila ka bila ɲɛkun na a ye baara kɛ a ye baara yɛrɛ de kɛ a y'a cɛsiri bon diɲɛ kɔnɔ n'i y'i cɛsiri fɛn o fɛn n'i y'a minɛ ni sɛbɛ i bɛ k'o kɛbaga ye mais munna nin bɛɛ kɔnɔna na comédien minnu ni fɛn minnu bɛ aw ma se ka ɲɔgɔlɔn dɔ bɔ jamana taabolo ninnu kan mun na bon i b'a dɔn miirina de tɛ aw la wa ou bien ne yɛrɛ miirila ne ka histoire dɔ bɛ yen histoire in bɛ Mali yɛrɛ de kan mais n'i ko k'i bɛna baara in kɛ a kuma ka ca a ma nɔgɔn quoi aw faralen ɲɔgɔn kan an faralen ɲɔgɔn kan ni y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dépense yɛrɛ min bɛ fɛn in na dépense calculelen taara jɔ fɔ 18 millions na o y'a dumuniko ye dumuniko ani déplacement comédien sara t'a la ayi an bɛna so minnu louer ka baara kɛ ani équipe technique min bɛna kɛ o faralen ɲɔgɔn kan 18 millions o cachet dɔrɔmɛ kelen t'a la parce que pour que i ka se ka baara kɛ fo i ka so ni ɲɛnama sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se ka son dilan n'i y'a ye k'i ɲɔgɔn film baarakɛla tɛ son ɲuman de b'i bolo bon image fana qualité bon n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan équipe technique ɲuman wariden t'a ta bon o de y'a to an b'an débrouiller n'an ka YouTube ni n'an ka caméra ni kelen kelenninw mais dɛsɛ bolo ma an bɛ tourner ni téléphone ye ne ka série dɔw bɛ yen nɔ hali sisan a bɛ ka kɛ ni téléphone de awɔ télé b'a ta télé non ne y'a image i t'a dɔn yɛrɛ ko téléphone don o ye iPhone ye sa dɛ iPhone tɛ ni Tecno ni yɛrɛ awɔ n ka réalisateur dɔ bɛ yen nɔ n'i ye caméra d'a ma caméra professionnel wele ka na i ka caméra di o tigi ma a ka filmer kɛ ni téléphone ye e b'a ka téléphone image ye mɛ ka tɛmɛ caméra tigi ta kan donc a b'a ka baara dɔn a b'a dɔn kojugu mais Bura bi an y'a ye k'a fɔ min ye ɲɔgɔlɔn ye tiɲɛ don waati dɔw la sangaba tun bɛ a la an ka jamana kɔnɔ mais kuma dɔw la a bɛ jigin mun de bɛ na n'o ye mon père kuma man di quoi sinon ni kuma diyara ne b'a fɔ ko Mali yɛrɛ de tɛ a ka culture fɛ quoi en un mot awɔ sinon cɛkɔrɔbaw tɛmɛna yan olu ye kabako sugu bɛɛ kɛ mais n'a dɔw yirali la bi i b'a fɔ ko ayi mais exemple ta Isa Kulubali kan Mali culture la a ma mun kɛ mais taa Isa fɛ yen a yɛrɛ ka cɛsiri n'a ka cɛsiri ta a bɛ si kɔngɔ la don dɔw la Isa Kulubali n'a ɲɔgɔnna caman musokɔrɔba filɛ nin ye o bɛ cɛ min na Umu Jara fɛnkɛ Umu Jara ni min bɛ jouer Fima ala ka hinɛ Umu Jara Fima bɛ yen taa Fima lajɛ bien sûr ayi Fima ninnu kan ka kɛ exemplaires de ye diɲɛ kɔnɔ anw na misali ta o kan voilà mais taa olu lajɛ
n'i y'olu ye dɔrɔn a bɛ imagine ni baara kanu tɛ san b'a sɔrɔ u y'a bila quoi ni n'u ye baro kɛ u b'i digi ka kɛ baara in kɛ mais i yɛrɛ b'a dɔn ko ça ne va pas n'i donna a kɔnɔ i b'a dɔn ko ça ne va pas n'i donna a kɔnɔ komi ne bɛ fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ ninnu ye nka kɛta ka ca kojugu sɛnɛ b'a la bon n ye sɛnɛ daminɛ ɲinan de samiya tɛmɛlen de n ye sɛnɛ daminɛ sinon sɛnɛ tun t'a la n bɛ ko caman kɛ parce que n bɛ téléphone dilanyɔrɔ bɛ n bolo denmisɛnninw bɛ olu bɛ ka baara kɛ n ye boutique dɔ bɛ n bolo n bɛ ka n débrouiller n ye animateur de fana ye i yɛrɛ dɔgɔkɛ ka radio la n'o ye Seydou Umar Traoré ye n bɛ yen nɔ n bɛ karamɔgɔw ka émission kɛ bon n b'olu fitini fitini minnu sɔrɔ n b'o wariw fana de fara ɲɔgɔn kan ka tourner parce que a ka di ne ye ne ka plateau kan ni min nana hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 100 ne k'o d'i ma essence sɔngɔ ye quoi o ka di ne ye n ka plateau sanfɛ mais souvent carburant sɔngɔ tɛ n bolo ne tɛ sɔn ka tourner don dɔw la or que carburant sɔngɔ tɛ tɛmɛ 20 000 kan a bɛ n bali ka tourner mais n'an ka culture bɛ ni jamana k'a lancer dɔrɔn défi dɔ lancer dɔrɔn a ye scénario ɲuman dɔ sɛbɛn a ka na n'a ye an b'a financer u k'o fɔ dɔrɔn u k'u sigi u k'a lajɛ i tɛ texte kolon ye Mali la mais bi n'i ye an ka ɲɔgɔlɔn yɛrɛ ta mɔgɔ caman b'a fɔ ko n'i ye ivoirien bila scène kan k'u bɛ mɔgɔw la yɛlɛ ka tɛmɛ anw kan k'anw ka ɲɔgɔlɔn caman bɛ tali kɛ cɛ ni musoya kumaw de la ko ani nɛniniw kuma k'a kɔnɔ kuma la mɔgɔw t'u yɛrɛ sɔrɔ mun na ko et puis ko a bɛ n'a fɔ ko in yɛrɛ dɔɔni ko problème bɛ anw na dɔɔni quoi a faamuyali n'a kalan an ka sous région in na an bɛ ɲɔgɔn dɔn kojugu hali ni ye ivoirien wele u tɛ sɔn yɛrɛ ivoire ɲɔgɔlɔn tala yan Sénégal ta taara yan Burkina ta taara yan ni u wele dɔrɔn u tɛ sɔn quoi mɔgɔw bɛ anw fɛ u b'i layɛlɛ bi fɔ sini sɔgɔma dɔ tɛ da dɔ kan o humoriste bi yan nɛni kelen tɛ bɔ a la n'i taara munna olu tɛ se ka san sɔrɔ bon u tɛ san sɔrɔ parce que moyen ko baara in tɛ taa moyen kɔ mon père baara in tɛ taa moyen yɛrɛ de kɔngɔ f'i ka moyen de sɔrɔ ni moyen t'i bolo i b'i bolo jigin wagati tɛmɛna i b'a ye tuma bɛɛ an tun bɛ spectacle organiser anw yɛrɛ de ye an poche kɔnɔna la mais a dɔgɔyara bi a bɛ ka dɔgɔya yɛrɛ de munna a bɛ ka dɔgɔya parce que i bɛ min don a la i t'o sɔrɔ a la jago tun ye tɔnɔ yɛrɛ ayiwa an bɛ t'i ka ɲɔgɔlɔn dɔ lajɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na mun b'i bolo npalan kɔnɔ san nataw na ale ni waati nataw la pour an ka se k'o fɔ an b'i ka ɲɔgɔlɔn dɔ lajɛ baasi foyi t'a la kiri ni woyo terikɛ mon ami cɛ ni baara kɛ cɛ n'a fɛ ah non suma ba nɛrɛ ala cɛ sigi n ka cɛ voilà cɛ kiri cɛ kɛra cogo di cɛ kɔrɔmari cɛ i y'an tɔɲɔ dɛ munna walahi i na fura min di yan surɔ cɛ n'a ba sew ta k'a fɔ ko n bɛ n da ɲɔgɔn kan ma se ka daga cɛ n bɛrɛndan kɛrɛ kan n tɛ sunɔgɔ la cɛ a bɛ ka fisa n ka fɔ n ka ɲɛ dan kɔnɔ kan fo n ka n ja surɔ de ka sunɔgɔ mais e m'a fɔli la ko jeli min fɛ yan ko ivoirien jeli min fɛ yan a ma na o de y'a to a ma na ale bɛ ni y'ale tan n da ta i m'a ye cɛ ka cɛ cɛ ka cɛ kibaruya cɛ ne tɛ n ka cɛ kɔrɔmaru n bɛna mobili min mankan filɛ n bɛna moteur lajɛ ka na sisan d'accord n ba ne ba i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di n ba kɔrɔmaru ye awɔ ne de ye kɔrɔmaru ye kɔrɔmaru ne seri ma bi dɛ i ka ɲa n ma yɛrɛ de bura denmisɛnninmuso de ye ne ye bura jumɛn fɔlɔ mɛnkɛnu bura awɔ o denmisɛnninmuso de ye denmisɛnninmuso de ye ne ye e tɔgɔ ne tɔgɔ fili awɔ bon bura ma deli ka fɔli in bɛ diɲɛ don kelen si k'ale muso b'ale bolo kuma tɛ o tɔgɔ ko fili a ma deli k'o fɔ ne ye bura denmisɛnninmuso ye ne ye dɛ bura bana ne na san joli n ye ko sugu bɛɛ kɛ ne yɛrɛ sɛgɛnna sa ne kɔni nana i ka ɲa n ma i ka don jigi kɔrɔ n bɛ se ka segin ka taa bura ka furu la cogo min na n ye ko sugu bɛɛ kɛ n ye boli sugu bɛɛ kɛ n ma ɲɛ sɔrɔ a la kɔrɔmaru ne ye tɔgɔ min ne kɔni nana i fɛ yen dɛ i ka ɲa n ma yɛrɛ de k'an jigi tugun n ka segin ka taa n ka furu la e ko ko bura muso de ye bura muso de ye ne ye bura denmisɛnninmuso de ye ne ye a bogotigimuso de bura kafiri sa bura denmisɛnninmuso de ye ne ye dɛ ne sɛgɛnna nka cɛ pewu a bɛ na sɔrɔ yan sisan n'a nana ni min bɔra la a tɛ dugu i yɛrɛ la bura na bura se yan nɔ ne nana mun ɲini yan o t'i ka sira ye i sigi ni k'i sigi
Kɔrɔmaru fɛn dɔ bɛ yen nɔ ka n'olu kolokolo quoi walahi bilahi. Diɲɛ ka jɛ ka gɛlɛn ni ma dɛ. Ne ye mun de kɛ? I ala cɛ. Dɔrɔmɛ kelen tɛ ne kun ne ma foyi sɔrɔ bi fɔlɔ. Ni nana wagati jumɛn na ni hakilina jumɛn ye? Nin ye Burakura ye, nin ye Buraka garage ye. Nin ye kura de ye? Nin ye kura ye, o fana ni mécano tɛ kelen ye. Nin ye Buraka garage de ye. Nin ye garage kura ye? Nin ye garage kura ye. Garage moderne bɛ nin na. An bɛna ale garage moderne fana yira maliyɛnw na. Ouais, mais idée dɔw bɛ nin kɔnɔ. I ni yeta de bɛ ka nin fana kɛ? Bon ni yeta tɛ ka nin kɛ, n yɛrɛ de bɛ ka nin kɛ, n yɛrɛ poche kɔnɔ wari la. N yɛrɛ de bɛ ka nin kɛ, nin bɛ ka bila Bura officiel yɛrɛ de sanfɛ. Parce que nin na fiyentɔ bɛ nin na quoi. Bon donc in na fiyentɔ t'o la. Fiyentɔ dɔ kun ye mun ye? An bɛ k'olu kɛ bolo kɔfɛ fɛn or que u bɛ se ka jouer. An bɛ se ka fiyentɔw la jouer. U bɛ se ka rôle ta. U bɛ se ka rôle ta. Fiyentɔw bɛ se ka kɛ selimanbɔla baw ye. An y'o exemple ta ni Kamalennin de ye n'o ye Kiribiti. Ale ye fiyentɔ de ye. A bɛ komi cɛ ni sa kɛ, cɛ ni ba san. Voilà, cɛ ni ba san. Mais mɔgɔw ɲinɛnen don u kɔ. Dɔw ye ne wele nin na ko bon ko ne nana ni fiyentɔ ye ko est-ce que ko o tɛ ka lujuratɔw la gosi. N ko non, ni lujuratɔw y'a faamu u bɛ se k'an ka baara in kɛ quoi. A ko yɛrɛ ka fisa u ma ni sigi ye. Mais o dun b'a kɛ o. Parce que u ka fédération na hali orchestre b'u bolo. Voilà. Ɲɔgɔlɔnbɔlaw b'u bolo. U tɛ ka bɔ dɛ. Mais n'u ka don n'u ka fɛn ninnu tɛ i t'u ye fana. Mais u k'o de dabila an bɛ k'a kɛ cogo min u k'a kɛ ten. O fana ka wuli k'a kɛ. Wa n'u y'a kɛ gɛrɛsɛgɛ ye Ala ta ye o. Mɔgɔw nana ne kɔfɛ ne yɛrɛ ye mɔgɔ dɔw encadré bi olu bɛ ka yala. Mais cɛ lujuratɔ yɛrɛ don wa? Lujuratɔ tɛ. Ɲɛmaa yɛrɛ don. Don n'a nataw la n b'a ɲini aw fɛ aw k'a ta plateau la n'a y'a ta don min ale de bɛ kuntugu imiter Mali la yan. Différence foyi t'an ni kuntugu ka jeu cɛ. Mais nin na ne de y'a forcer k'a kɛ fiyentɔ ye parce que an ka fɛn dɔ yira mɔgɔw la. Bon muso min filɛ nin n'a nana ko ne denmisɛnnin muso. Muso dɔ de y'o fɔ n ye. A ko karisa i ye image kɛla ye. Nin don i ka image la. Ne furulen don karisa de ma. A y'a kɛ tan, a y'a kɛ tan, a y'a kɛ tan. N y'a yɔrɔnin de ta dɔrɔn. Sinon n bɛ ka film sɛbɛn a kan yɛrɛ. N ye n ka texte sɛbɛnna bila min bɛ ka scénario sɛbɛn. A bɛ ka scénario sɛbɛn muso in ka histoire kan quoi. Don n'a nataw la image. Awa mais Bura i ni Solo ta i ye taa tun b'o la ni sen ye i yɛrɛ ta i bɛ k'a bila i yɛrɛ ka YouTube kan. Danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Bon danfara foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ. Danfara foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ. Danfara ye min ye dɔrɔn a bɛ ka taa Burale mécano officiel sanfɛ. Sinon a tɛ ka taa yeta sanfɛ. O dɔrɔn de y'a danfara ye. Sinon hali n ye a proposé an ka directeur ye n'o ye Fɔfu ye yeta directeur. O ko n ma karisa i ka baara kɛ n'i mago sera fɛn o fɛn ma na n nɔfɛ. Équipe technique b'i ka bila la. Ka taa o wele. U wele u ka n'u ka n'i ka filmeli kɛ. Ne ko n y'a faamu. Foyi tɛ yen quoi. Ayiwa mais Bura est-ce que bi a ma se aw yɛrɛ ka ko dɔw faamu ka se ka fɛn dɔ sigi sen kan min bɛ se ka kɛ belebeleba ye hali n'a bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen ou bien kalo o kalo mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ka aw ye ɲɔgɔnlɔn ni fɛn na i n'a fɔ an kun bɛ min dɔn kɔrɔlen k'a kɛ fɛɛrɛ kɛnɛw ye fɛɛrɛ hali ni ɲɛtaa yɛrɛ mɔgɔ b'a la ye ka se ka don hakilina in kɔnɔna na parce que mɔgɔw mago bɛ kuma dɔw la mɔgɔw mago bɛ yɔrɔ dɔw la dɔgɔkunba yɔrɔ ka t'u yɛrɛ ɲɛnajɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Oui bon dɔw bɛ ka na n'a hakilina ye parce que Alima Togola. Alima Togola a bɛ ka jeu dɔ kɛ i b'a ye comédien bɛɛ bɛ taa ko Nuit de Gawa wa je ne sais pas. Nuit de Gawa. I b'a ye Gawa gang bɛɛ b'i labɛn ka taa. Bon ne y'a ye ne m'a ye. Aw yogorolama t'o la. Merci. Ne m'a ye ni Gawa gang ye dɛ. Ne y'a ye ni kunun de ye quoi. N'a dɛmɛna a bɛ se ka kunun baara kɛ quoi. Parce que i bɛ labɛn kunun labɛn cogo de la ka na. Ka na ouais. Mɔgɔ si tɛ fini fɛn i bɛ sawura dɔ kɔni ta min tɛ mɔgɔ dɔn ni mun ye kɔrɔlen mun t'o ye. Bon n'u Alima dɛmɛna a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye don dɔ. Mais e bolo kan ka don a kɔrɔ. Bolo kan ka don a kɔrɔ yɛrɛ de k'a jukɔrɔma don dɔ yɛrɛ k'a lawuli sanfɛ n'a lawulila a bɛ kɛ fɛn dɔ ye. Bon Mohamed Jabi. Jabi fana ye dɔ daminɛ. Jabi kelen Kansanga Jabi. Kansanga Jabi fana ye dɔ daminɛ. J'espère que édition dɔ tɛmɛna a la ma mɛn. Bon n'o fana dɛmɛna. A bɛ se ka taa ɲɛ. Awɔ. Bon
a caman de bɛ an ka comédien caman de bɛ minnu bɛ ka nin hali su 31 na grève fama n'u yanni. ouais grève ɲa a ye dɔ kɛ. ni est-ce que ni jamana y'a dɛmɛ a tɛ CCB tali to yan ka taa kɛ kɛnɛ dɔ kan. hali n'a bɛ se ka munumunu kalo ni kalo commune ni ɲɔgɔn cɛ ou bien kinw ni quartier yɛrɛ ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ. anw kun y'a daminɛ a ma se ka laban de. sɔn anw yɛrɛ kun y'a daminɛ ne yɛrɛ kun ye a hakilina fɔ an ye kelen kɛ Ɲamakɔrɔ o ye ne yɛrɛ ka quartier mais filanan ma sɔrɔ a la. a musaka ka ca. fo ka sonorisation ta de i bɛ sonorisation ta i bɛ podium min louer a ka ca quoi. artiste dɔɔni na d'u ma hali n'a danna transport ma i n'o ɲini ka di dɔw ma parce que bɛɛ tɛ fɛn sɔrɔ. mon père an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn yan jamana mago de tɛ anw na pour le moment nin wagati in na jamana mago ma se anw ma fɔlɔ. aw mago na s'aw ma komi u ye ɲinan kɛ seko ni dɔnko san ye mɔgɔ tɛna n'a lajɛ n'u bɛna min kɛ n'u bɛna fɔ aw fana ɲɛna aw fana n'aw ta n'aw bila dɔn fɛn na e yɛrɛ mun b'i bolo projet la. bon projet caman bɛ yen mais n b'a dɔn tellement projet ka ca 2025 la bɛɛ tɛna se ka kɛ sinon projet caman ba de bɛ yen projet caman jumɛn bɛ yen image kura caman bɛ nali an kɛlen don ka bamanan filimu yɛrɛ labɛn bon n ye mɔgɔ sɔrɔ min o ma karisa bamanan filimu n'a banna sɛbɛnna nana ye ne yɛrɛ b'a financer. o tigi y'o layidu di a ka ban depuis sisan a commencera ka finiw yɛrɛ sanni daminɛ a ye n wele don fɔlɔ la a ye n wele a taara 200,000 francs de don tenue traditionnelle dɔrɔn ne ko n ko bon a garder i ka so ni mago sera a ma don o don an bɛ ka baaraw kɛ o baaraw bɛ sen na bon o filimu o traditionnel mana bɔ caman n'an kɔni sera k'a baara kɛ caman bɛ bɔ Mali diinɛko sama-samali la n'a faamuna kosɛbɛ caman bɛ bɔ an ka sama-samali la parce que an ka kunu an bɛna kunu de ta ka na bi la quoi kunu an tun bɛ yan cogo di diinɛ fila in tun bɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di bamanan mun y'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na o bɛɛ b'a kɔnɔ fo ka na se an ka bitaw ma a kan ka bɛn 54 épisodes de ma. i ni ɲɛtaa de bɛn'o fana. non ni n yɛrɛ de bɛn'o kɛ. i yɛrɛ de bɛn'o kɛ mais est ce que a ma se yɛrɛ ka kulu sigi yɛrɛ sa ka tɔgɔ d'o ma ka structure ɲɛnama dɔ sigi parce que an ye comment ta b'a bolo bi. Mali a ma nɔgɔn wa. Mali e ka comment wele i k'a ɲininka. han comment nu cɛsirilen. comment n'a ka cɛsiri a cɛ bɛ ɲini ka fɔ. ala ka n'a kɛ. subhanallah an fara man di an mara man di ɲɔgɔn kan quoi. aw ŋɛɲɛ tɛ kun ɲɔgɔn na. ayi e tɔgɔ ɲinina yɛrɛ dama. e ka comment ɲininka. ko sugu bɛɛ kɛ. a don wulucogo kun ɲɛna. ne bɛ comment féliciter ye courage dan ka taa ye. comment bɛ mobili ta ka taa e kelen nɔfɛ i fɛ yen k'i ka na répétition kɛ yɔrɔ la. a b'a kunkolo la idée bɔ k'a don. ne ma répéter a fɛ yen ne ma chance sɔrɔ ka taa kalan kɛ comment fɛ. idée b'a bolo. mais n ye a baara kɛ cogo n y'a nacogo ye cogo min na idée b'a bolo. mais anw fɛ yan nɔ kulu ma nɔgɔ. ale de tɛ fɛn kɛ sirifila la. ale yɛrɛ de don. ale yɛrɛ a bɛ fɛn caman kɛ denmisɛnnin caman fana bɛ yen minnu la cɛ ni nkalontigɛlaba in b'ale de ka fɛn na. hali sisan o bɛ ale de fɛ yen. Bamori b'ale de fɛ yen sisan. ale ni maafa ninnu. maafa mɔgɔ sɛbɛ. petit bandi ni vagabond groupe ninnu. ninnu de n'ale tun bɛ baara kɛ mais bɛɛ y'i yɛrɛ ta. est ce que ani denmisɛnnin kuraw don a bɛ ka denmisɛnnin kura wɛrɛw. mɔgɔ b'a bolo. parce que n y'a ye k'a fɔ cɛnni groupe mɔgɔw ninnu olu b'a bolo hali bi. hali sisan dɔw b'a bolo. olu b'a bolo. bon a ka base yɛrɛ ye mɔgɔ mun ye n'o ye baroni ba ninnu ye. olu bɛɛ la baara in nɔfɛ. baara la hali sisan. olu bɛɛ la ni baara in nɔfɛ. an ka baara in groupe ko ma nɔgɔn sinon ne ye structure créer fɔ récépissé b'a la. mais mɔgɔw bɛ na ka bɔ. mɔgɔw bɛ taa u bɛ na bɔn. i tɛ ne ta ni ne fana ye dɔɔnin sɔrɔ n fana ka. a kun ye n découragé mɔgɔ ko yɛrɛ la quoi. ouais non a ma nɔgɔn dɛ. a ma nɔgɔn parce que i b'i jigi da minnu kan ko karisa a ye n'an ka baara kɛ. i b'a ye fitinin n'u ye dɔɔnin faamu dɔrɔn a bɛ k'u ɲɛna. ko e bɛ se ka e bɛ k'a bɛɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ olu ma foyi sɔrɔ. olu ma fɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ a tɛ yen yɛrɛ de. non a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn bura. a tɛ yen. an y'a ye k'a fɔ e kɔni i da tɛ don politique ko kuma na. an b'a ye fana hali i ka fɛnw kan i tɛ se politique ko ma. mun nana n'o ye jamana dun de fana bɛ jɔ ten cogo la. bon politique ko in ka di ne ye mais ne de ye n ka cɛkɔrɔba kɔ ye bi. n'i ye farati politique ko la don dɔ i bɛ bali ka t'u jɔlen i ka da la. jɔnni. mɔgɔ tɔgɔ fɔ man di koyi.
ne y'o de fɔ n ko Bamakɔ kura man di ne ye o de y'a to ne tɛ politique ko in na. E da t'a la. Ne da t'a foyi la. AES o. Foyi ne da tɛ foyi la. Ni bɛ min kɛ n b'o kɛ n ka salon kɔnɔ yen nɔ. O ye bannen. A banna. I t'a ye. Caméra tɛ jɔ i ka téléphone tɛ jɔ i kan. Sinon depuis n kɔni si sera voter n bɛ taa voter. O ka ɲi. N ka document bɛɛ bɛ n bolo n kan ka taa voter min n bɛ taa voter i bɛ na i ka so. n bɛ na n ka so. N tɛ se politique ko kɛlɛ la. Wa a ka gɛlɛn. A ma nɔgɔn. Ayiwa don nataw la an b'an sigi ni mun ye sa. Bon don nataw la koba caman bɛ yen parce que hali ni n dɔgɔkɛ an bɛ fɛ ka baara dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Buramani. Buramani o fana ye jɔn. Buramani y'an ka comédien dɔ ye bon a fana dɔnnen don bi kosɛbɛ. A bɛ fɛ ka ko Buramani comédie a ye n wele a y'a bonya dan kɔrɔ n k'a ma karisa an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a kɛ n y'a kɛ tɔgɔ in ko tɛ o. A bɛna min kɛ o de don a tɔgɔ dara karisa. Fɔlɔ kɔrɔbalen ninnu tun bɛ baara kɛ ten o olu tun bɛ u kan ka ci min fɔ u bɛ ci lajɛ ka tɛmɛ hali rôle yɛrɛ kan. Mɔgɔw tun b'u di ka bɛn rôle de ma mais u bɛ fɛ min ka fɔ jamanadenw k'a mɛn o de nafa ka bon parce que bɛɛ de bɛ jɛ k'o kɛ. Anw fɛ yan o de tɛ yen parce que mɔgɔw b'u yɛrɛ de ye sisan bɛɛ mɔgɔ b'a tɔgɔ u tɛ jama kan ka kibaruya min. de fait k'a fɔra ko Buramani comédie a bɛ tɔgɔ d'ale de ma mɔgɔ dɔw ka hakilina la olu man ka to la olu b'u ban mais ne ka yeta to ne ka yeta ye mun ye Buramani comédie in bɛna mun de kɛ a bɛna dilan ni jumɛn de kɛ jamanadenw bɛ mun nafa sɔrɔ a la o de ye ne ka yeta ye quoi o de y'a to n y'a félicité a don ni bi cɛ a ye kamalenin ko diya n ye kojugu parce que a y'a ye a ye kunkolo la baara kunkolo tɛ don ta yɔrɔ ye o a ye don ta yɔrɔ tɛ o kunkolo ma non fan bɛɛ fɛ kunkolo ma kan ka don ta yɔrɔ ye o ne ka garage Bura an ka tiɲɛ fɔ e bɛ fɛn minnu fɔ garage kɔnɔ tiɲɛw de don o kɛra i b'a dɔn ko ninnu bɛ cu ne kan ye de yan k'i to jouer la wa n b'a fɔ a bɛ k'a ye fɛnɛ a bɛ érosion a kɔnɔ quoi nka i ye muso dɔ sɛgɛn dɛ mobili tɛ ye mobili tɛ sɔrɔ a ka wari tɛ sɔrɔ pièce tɛ na foyi o bɛɛ bɛ kɛ garage kɔnɔ garage ni garage kɔnɔ mɔgɔw y'i sɔrɔ n ko ɲamara bɛ mobili ɲini min garage kɔnɔ ɲamara bɛ mobili ɲini bon ni jeune bɛ na ne la yɛrɛ de ni ne bɛ jouer kɔnɔ quoi n'i ye caméra kɔni jɔra ka ne to jouer kɔnɔ n'a kɔni fɔra ko action dɔrɔn baara banna awɔ ne yɛrɛ bɛ ten quoi. Ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na a kɔni kun ka d'an ye i yɛrɛ ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen min b'i bolo welekan b'i bolo ka ɲɛsin fanga ma n'an bɛ se ka o sɔrɔ nin waati in na pour que baara in a ka se ka nɔgɔya a bolo hakilina min b'i la olu ka se ka sigi sen kan jamana mɔgɔw fana k'a dɔn k'a fɔ ko aw fana ye bɛ dɔ de la. Mon père ne ka wele dɔ wɛrɛ tɛ dɛ u k'u hakili to anw na quoi artiste bɛɛ artiste kelen o kelen bɛ Mali kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ se ka ko dɔ dilan bon anw kumakan bɛ se yɔrɔ dɔ la an ka jamanakuntigi kumakan tɛ se yen anw bɛ se ka kuma dɔ fɔ n'ale y'a fɔ a bɛ fɔ ko e yɛrɛ ya mais anw b'a fɔ a bɛ fɔ ko ninnu ye comédien ye a bɛnnen don aw la n'ale bon ne kɔni b'a ɲini u fɛ de u ka u k'u kɔfila na quoi a sera u k'u kɔfila na quoi san joli an ka cɛkɔrɔbaw ye u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ nin cogo la n'a fɔra ko anw fana ka n'a daminɛ olu kɔfɛ ka tila mɔgɔ wɛrɛ ma Mali culture sa dɛ an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw de y'a faga n'u sera u k'u mago don an na u bɛ k'u mago don dɔwɛrɛw la o tɔgɔ fɔ man di sinon u bɛ k'u mago don dɔwɛrɛw la ayi n tɛ politique la u bɛ k'u mago don minnu na u k'a lajɛ dɔrɔn u ka san damadamani dɔrɔn di anw ma u k'u mago don an na u k'a lajɛ an ka cɛkɔrɔbaw ye trophée ta mun b'an bali ka trophée ta ne bɛ structure dɔ Mali la yan nɔ u ka texte kelen dɔrɔn trophée to yen u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ne b'o structure dɔ yan a structure ye ne yɛrɛ la boli ne ye trophée sɔrɔ a structure sababu la u y'a daminɛ olu ye kɔni label de don n bɛ se k'a fɔ n label yɛrɛ de don u bɛ mɔgɔw dilan olu de kɛra mɔgɔ fɔlɔ minnu ye ne ka image kɛ olu de tilala ka ne wele karisa n bɛ fɛ k'i jouer image dɔ la n'i y'a jouer ka ɲɛ i b'a résultat ye n ko bon n'a danna jouer fana ma ni n kɔni ma sa jouer kɔnɔ an b'a kɛ n y'a kɛ ne ye trophée 9 sɔrɔ a la golden balolen bɛ yen trophée 9 festival dɔ bɛ kɛ Segu ko Écran d'Afrique a jouer Écran d'Afrique la a kɛra bɛ komi jouer tɛ quoi a kɛra mɔgɔ minnu bɛ k'a filɛ a kɛra réalité o de bolo a don a kɔfɛ Isa ye n wele ka taa ka so a ye kuma caman fɔ n ye olu mɔgɔ damadɔ bɛ an ka mɔgɔkɔrɔba damadamani bɛ yan olu ye
ne jigi sɛmɛyɔrɔw de ye ni ɲɛ gwana dɔrɔn bɛ s'u ma n b'u ɲininka ne tɛ se ka n ka scénario sɛbɛn à 100%. ne bɛ Isa wele Isa n'a ka cɛkɔrɔba ya n ko mon père ni idée nana ne la ne bɛ fɛ a ka kɛ tan a b'a fɔ k'i bɛ fɛ a ka kɛ scénario de ya ne b'a n ko awɔ a b'a fɔ bon i b'a sɔrɔ nin don a bɛ si ka baara kɛ nin tɛ dɔrɔmɛ kelen d'a ma ni ɲɛ gwana idée ko la n bɛ taa Cheikh Umar Sissoko fɛ yen n bɛ taa n b'a fɔ mon père nin problème min de b'a a b'a fɔ ko bon taa nin sira in fɛ na nin sira in fɛ yɔrɔ Cheikh Umar Sissoko kelen barrière tɛ ni Cheikh Umar cɛ o de y'a to ni an ka denmisɛnnin dɔw ko cɛkɔrɔbaw tɛ sɔn k'u jɛ o ye o nkalon de ye ma gɛrɛ cɛkɔrɔbaw de la e bɛ fɛ cɛkɔrɔbaw ka taa ayi o kuma kɔni t'ala i bɛ wuli k'u sɛgɛrɛ de ne bɛ tagama Cheikh Umar nɔfɛ ne bɛ tagama Isa nɔfɛ yɔrɔkɔrɔba ni ko ye ne sɔrɔ hali sisan n'i y'a wele sisan a bɛ na mais dɔ wɛrɛ tɛ o n sɔnna o dɔrɔn de don ne b'o de fɔ an ka denmisɛnninw mais ka segin k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'u kɔfilɛ an ka culture silima na kunun u kun kɔfilɛlen don u la parce que ni cɛkɔrɔba dɔ ye baro kɛ a ye texte dɔw film dɔw tɛmɛna a ko Musa Tarawele de y'olu financer a poche kɔnɔ wari la olu filmw tɛmɛna jamana kɔnɔ mais mun na an ka président fana tɛ wuli k'u sen don an ka culture la ni min ma y'aw bɔ a la n'aw yɛrɛ y'a dɔn minnu bɛ nin kɛ a y'olu bɔ a la kɛ n'a y'olu suspend wagatinin kunkurunin u b'u hakili sigi u b'a k'u minɛ k'u di karamɔgɔ jolen dɔw ma mais an fana fɛ yan nɔ u ko an ma k'anw ye kɛnɛmamɔgɔw ye min ka d'u ye minnu bɔra conservatoire ni INA la u mago b'olu de la mais ne b'a dɔn n'i ye ne jɔ ka INA ekɔliden jɔ a b'a dɔn min bɛ yen hali n tɛ siran k'o fɔ parce que a bɛna bila réseau de kan ne tɛ siran k'o fɔ INA ekɔliden jɔlen ne jɔlen walahi a b'a dɔn min bɛ yen mais baara de don quoi u k'u kɔfilɛ an na ten an b'u deli yɛrɛ jagoya tɛ dɛ a y'a f'u ye k'u k'a kɛ Ala yɛrɛ de kama u k'u kɔfilɛ anw na quoi u ka san damadamani d'an ma dɔrɔn aw fana k'aw firifiri a ye san damadamani a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko ci wɛrɛ tɛ kɛ ani siliman tɛ ayiwa an bɛ a fɔ san ko i ni ce ni baraji i nana ka na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya su in na a diyara an ye a bɛnna an ma an b'i fo Adama Sanogo ni bɛɛ lajɛlen ma wɛrɛ Burale min kan an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Solo n y'a dɔn k'a fɔ a fana bɛ dugu la Solo bɛ Baginda a bɛ Baginda n y'a wele wula in na